Ni ye bamanankan kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛnen an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye nin tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don k'aw ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ se ka sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan nin y'a tuma selen. Kunɲɔgɔn tɛmɛnen minisiri 38 sigira an ka jamana kɔnɔ. O yɛlɛma mun kelen filɛ nin ye jamanadenw hakilina ye mun ye a ko kunkan. An ka ɲininikɛla Amadu Kamara n'a ka jatala ye munumunu salo kɛ walasa ka mɔgɔw hakilina dɔ o ko kunkan. An ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw na. Bamanankan na minnu sugandira Bubu Sise fɛ ani IBK yɛrɛ fɛ ne bolo mɔgɔ kuraw tɛ jamana kɔnɔ jamanadenw don u bɛɛ bi yan ko bɛ ka kɛ u ɲɛna u b'a dɔn min bɛ jamana kɔnɔ. Baara fɔlɔ ne bolo o bɛ se ka kɛ mun ye fɔlɔ ye min ye lakanako o ma sabati a bɛ san caman bɔ san ka fara o kan kalanko o ma sabati o de ye fɛnba fila ye gɛlɛyaba fila min bɛ jamana kɔnɔ bi bi in na ka fara o kan kɛnɛyako bɛɛ b'o dɔn ani ko tɔw ne hakili la minnu taara n'u cɛsiri mɔgɔw ka sɔgɔ waati d'u ma ne hakili la ko caman bɛ se ka ɲɛnabɔ. Bon ne ka hakilina ye min ye gouvernement sigi la mɔgɔ 38 a ka ca i n'a fɔ an bɛ waati min yɛrɛ kɔnɔ donc compétence ko de don donc n'a yera k'a fɔ ko 38 de bɛ se ka baara kɛ donc waati natɔla b'o jira voilà donc an ka kɔni ka ca i n'a fɔ an bɛ gɛlɛya min yɛrɛ kɔnɔ sisan i n'a fɔ dépense siraw ale ni économie yɛrɛ nka n'a y'a sɔrɔ olu bɛ se ka défi min bɛ yen nɔ n'u bɛ se k'o défi labɛn ka bɔ relever donc je crois que c'est l'essentiel. Bon bamanankan na gouvernement kura sigira en tout cas u ko gouvernement de large ouverture o de fɔ an ye c'est à dire bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ opposition b'a la majorité b'a la société civile b'a la maintenant an bɛ Ala deli défi minnu bɛ nin waati la problème minnu bɛ yen nɔ u ka se ka a ɲɛnabɔ pour que maliyɛnw bɛ se ka lafiya dɔɔni aw yɛrɛ b'a dɔn nin wagati la problème ka ca crise scolaire école gɛlɛya o bɛ yen nɔ crise alimentaire o bɛ yen nɔ surtout an bɛ sunkalo kɔnɔ sisan sunkalo daminɛna il y a la crise sécuritaire aussi notamment centre la bon jamana cɛmancɛ yan fan ni kɔrɔn fɛra la ça va pas donc vraiment an bɛ Ala deli gouvernement ka se ka nin problème ɲɛnabɔ sinon maliyɛnw sɛgɛnna lafiya ka se ka na dɔɔni quoi. Bon an ye faamuyali min sɔrɔ gouvernement na an y'a ye k'a fɔ gouvernement sigira bɛnkan de kɔnɔ bɛnkan ye jumɛn ye bɛɛ b'a dɔn yanni gouvernement kɔrɔ ka fanga bila mankan cayara jamana kɔnɔ sécurité ko mankan cayara école ko grève bɛ yen don o don ji ni courant tɛ labɔli kɛla wa adamadenw ka sɛgɛn fana juguyara bon o fɛnw damadɔ faralen ɲɔgɔn kan o caman faralen kɛnɛya ko b'a la kalanko olu faralen ɲɔgɔn kan o de ye mankan caya Ala y'a kɛ président ye gouvernement kura ɲini laɲini k'a laɲini sira jumɛn fɛ majorité n'o ye fangatigiw ye opposition n'o ye fanga sinamatɔn ye ani société civile u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ka bɛnkan sɛbɛn kɛ n'o ye accord politique ye o bɛnkan sɛbɛn o sɛbɛnna o signena bɛɛ y'a signé hali ni dɔw ma sɔn k'a signé olu fana n'u ka jo bɛ ɲɔgɔn na a signé sisan gouvernement kura sigira o image o kɔnɔna na o yelen de ni gouvernement kura ye bɛnkan de don mais bɛnkan min fana don ka jamana dilan basigi kɔnɔ baara minnu bɛna boloda gouvernement kura fɛ u ka se k'olu kɛ bɛn kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka hakilina ye min ye kalanko ta sira fɛ kɛnɛyako ta sira fɛ basigi sécurité o ta sira fɛ olu bɛɛ ka se ka waleya rapidement maliyɛnw ka se ka lafiya. An bolo nombre tɛ problème ye parce que déjà n y'o de fɔ mɔgɔ hakɛ min bɛ gouvernement kɔnɔ a caya fara dɔgɔya kan o tɛ problème ye mais baara ka kɛ maliyɛnw ka laɲini ye min ye bi baara ka kɛ jamana kɔnɔdenw ka se ka lafiya an y'o de fɔ kɛnɛya kalan lakana ani dunkafa ka se ka sabati laɲini kun y'o de ye mais nombre gouvernement mɔgɔw nombre cayali a n'a dɔgɔyali o tɛ problème ye min ye baara min kalifala o la o baara ka se ka kɛ ka se a dan na maliyɛnw k'a ye an k'a santi k'a fɔ baara bɛ ka kɛ jamana bɛ ka lafiya basigi bɛ ka na bɛn ni kelenya bɛ ka na ayiwa o de ye anw ka laɲini ye. Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil Islamique ɲɛmaa alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Aseyid Sherif Usman Madani Hayidara ka bangeli sankunbɛn hukumu kɔnɔna la sigida 6nan kungilannaw ye tile kelen tasibila kɛ k'a ɲɛsin a ma k'a sababu kɛ a bɛ wulikajɔ ni cɛsiri mun na ka silamɛya dɛmɛ baara ninnu yɛrɛ kɛra
alamisa don mɛ kalo tile 9 Bangoni Janginɛbugu la Sadio Sidibe ani Baba Keita ka sɔrɔlenw don an ka ɲɛmada. Jɛkulu min ni a bɛ wele Association des coiffeurs et coiffeuses de la commune 6 du district de Bamako ni o tɛ dɔwɛrɛ ye cakɛbaga minnu bɛ wele ko kunkolo kɔfilaw a cɛman n'a musomanw san o san u bɛ don dɔ ɲɛnamaya an karamɔgɔ Aseyiri Sherif Usman Madan Haidara u ka bangeli ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna na cɛ kunkolo dilanna ani muso kunkolo dilannaw u fana y'a ŋaniya walasa u fana bɛ se k'u seko n'u damayira kɛ a ko la cogo min na min bɛ tasi bila k'o ɲɛsin an karamɔgɔ Aseyiri Sherif Usman Madan Haidara ma ka sabu kɛ a ka cɛsiri k'a ɲɛsin silamɛya banbani ma an ka jamanaba in kɔnɔ o de hukumu kɔnɔna na jɛkulu in ni a bɛ muso kunkolo dilannaw ani cɛ kunkolo dilannaw fara ɲɔgɔn kan commune 6 kɔnɔna na u fana ye nin don ɲɛnamaya ka bɛn bi alamisa mɛ kalo tile 9 ka kɔni an karamɔgɔ n'an fa Aseyiri Sherif Usman Madan Haidara a ka bangeni siɲɛ 64 ka se ka hakilima ɲɛnamaya bankɔni na an karamɔgɔ a ka madrasa soba kɔnɔna na biden ye ko kɔrɔ de anw bolo ka sabuya kɛ ni an san 4 de an bɛna Sherifu ka anniversaire la donc ala y'an garisɛgɛ don a ka san 64 anniversaire o de ye ɲinanta ye donc ala kɔni y'an garisɛgɛ don a la donc an nana an ka diriko waliya n'a fɔ an bɛ deli k'a kɛ cogoya min na kɔrɔlen san o san an bɛ weleli bila kunkɔfɛla minnu ma a bɛ caya ni mɔgɔ 50 ye bon jateminɛw na n'i y'a jateminɛ déjà mɔgɔ 50 in bɛ ɲini ka sɔrɔ an bolo ɲina fana parce que minnu bɛ terrain kan déjà hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ retard la ka na sira la minnu bɛ terrain kan o ye mɔgɔ 50 bɔɲɔgɔnko ye cɛ 30 ani muso 20 olu de bɛ terrain kan ka ban donc o b'a jira k'a fɔ an bɛ deli ka na ni mɔgɔ hakɛya min ye n'o bɛ kɛ bisikiya kɔnɔ o sɔrɔla ka ban baara in kɔni a bɛ daminɛ sɔgɔma fo ka taa se wula fɛ n'a fɔ 16h wagati 16h nɛgɛ kaɲɛ 16 donc baara in bɛ jɔ wagati la ni hakilina in a fɔra kosɛbɛ fɛn min ye secrétaire exécutif de la FADI ye ni o ye Mahamani Kulibali ye ni ka tila ka foli ani tanunŋɛ ka ɲɛsin maa minnu kɛra sababu ye ka nin hakilima in ɲɛnamaya ka ɲɛsin an karamɔgɔ an'an fa Aseyiri Sherif Usman Madan Haidara ma k'a ka foli ta k'a ɲɛsin nin cɛkɛda maa ninnu ma ka sabu kɛ u fana ka cɛsiri ye ani ka kanu k'a ɲɛsin an karamɔgɔ ma an bɛ kɛnɛ min kan sɔgɔmada in na an b'a fɔ toujours an bɛ karamɔgɔ ka anniversaire hukumu de kɔnɔna la ɲinɛn ta ye a siɲɛ an bɛ se k'a fɔ ɲinɛn ye an karamɔgɔ san 60 ani san 4 ye donc o hukumu kɔnɔna la ni an ɲɛ filɛ ni an balima minnu na nin ye ten ninnu ye association ye min bɛ bɔ commune 6 la u ka baara bɛnnen don kun coiffe ma ani kun digili cɛw bɛ yan cogo min na an balakaw fana bɛ salle kɔnɔ yen fɛ o cogo kelen na donc u bɛ na ka tile kelen kɛ ka mɔgɔw kun coiffe ka cɛw coiffe ka musow fana coiffe et puis fisabililayi kɛkun wɛrɛ t'a la u fɛ pour que ka se ka an karamɔgɔ ka dugawu sɔrɔ ani ka se ka karamɔgɔ ka barika sɔrɔ a ka anniversaire hukumu kɔnɔna la donc o la kuma wɛrɛ kɔni tɛ anw da ɲɛmayaso tɔgɔ la an bɛ an ka foli de ɲɛsin association nin ma ka tila ka an ka dugawudon fana ɲɛsin u ma karamɔgɔ ye min kɛ wulikajɔ ni cɛsiri la jamana kɔnɔna la ani fɛn ka kan min yɛrɛ tɛ nin ye quoi hakilina in y'a siɲɛ 4 ye min b'a to i kɛra cɛ ye walima i kɛra muso ye k'i labɛn kosɛbɛ fo i yɛrɛ ka diya i yɛrɛ ye nka nin bɛɛ lajɛlen fufalaki dɛrɛmɛ kelen tɛ sara a si la min b'a to u fana bɛ se ka an karamɔgɔ an fa Aseyiri Sherif Usman Madan Haidara a ka dugawu sɔrɔ cogo min na nin baara in kɔni y'an yɛrɛ bolo c'est à dire baɲumankɛya ye quoi an b'a kɛ gratuitement fu de don an b'a kɛ Sherifu yɛrɛ la hɔrɔma kama a ka anniversaire yɛrɛ la comme nin t'an siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ fana ye ka nin baara in ɲɔgɔnna kɛ an delila k'a dɔ kɛ san 2010 ani 17 n'o ye SOS Sanankɔrɔba ye an y'o fana kɛ sunkalo la bon an ka tɔndenw kɔni bɛ nin baara kɛ ni cɛsiri ye nin baara kanu yɛrɛ kama ka ye an yɛrɛ b'a ŋaniya siri ka taa a dɛmɛ kɛ mɔgɔw ye cogoya min na donc an b'a ŋaniya siri ka baara kɛ n'o cɛsiri kelen ye anw nana sɔgɔmada in na ka na Bani Haidara fɛ yen Bangɔni na yan nɔ kundilannaw san o san an bɛ na ni an san 3 de an bɛ na ka denbaya nisɔndiya ka bɛn a ka bangeli wagatiw ma kuma bɛɛ an bɛ na n'an nana musow bɛ bɔ a denw bɛ bɔ kalandenw bɛ bɔ bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ an bɛ na kun dilan an b'a kɛ Ala ni Alakira yɛrɛ kama an bɛ na kun dilan mɔgɔw ye ka taga a bɛ dugawu don an ye a bɛ kuma caman fɔ an ye a bɛ ladili caman fɔ an ɲɛna yan nɔ muso hakɛ min bɛ bɔ hali an yɛrɛ ta hakɛ dɔn a ka ca ni mɔgɔ 60 ye denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan an b'u bɛɛ kun dilan aw b'a kalama cogo min na san o san 12 mai hukumu kɔnɔna na
commune 6 kungulu ka fila bɛɛ bɛ bɔ ni kana walasa u bɛ se ka gidi honoré cogo min na ni ka tasibilage k'a ɲɛsin a ma k'a da a ka taabolo ɲuman kan k'a da a ka silamɛya dɛmɛli kan o de hukumu kɔnɔna na aw ɲɛ bɛ nin jamaba in na Bangoni kɔnɔna na yan nɔ bi ni o ye ale yɛrɛ ka résidence ye donc an b'a fɔ ko ala ka san wɛrɛ ta jira na fɛn min ye guide spirituel des ansari ni o ye Aseydi Sherif Ousmane Madani Haidara ye an bɛ dugawu de kɛ ko ala ka sijan ani kɛnɛya d'a ma. Amina rabi hali bi walasa ka gɛrɛ a ka clients na Canal Plus n'a jɛɲɔgɔn groupe Chaka u ye centre d'appel kura dɔ Koromo Kari alamisa don mɛ kalo tile 9 nin baara in kɛ kun de walasa hali bi ka se ka clients ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati Kafunɛ Batile ani Seru Ɲare ka sɔrɔlenw don. N'aw ye nɛgɛjuru sɔrɔ siraw banba ka weleli kɛ 66 550 ani 55 la aw ni Canal Plus bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ u bɛ aw ka ɲininkaliw ani aw ka jɔrɔnakow bɛɛ lajɛlen jaabi k'aw to aw sigiyɔrɔw la Mali jamana kɔnɔ ka sɔrɔ aw ma wuli k'u lasɔrɔ yɔrɔw magɛn Canal ka nin nɛgɛjuru sɔrɔ sira soba in n'u ko a ma ko centre d'appel a bɛ jaabili kɛ aw ye an ka jamana kan fɔlen 4 na nanzarakan bamanankan marakakan fulakan ani kɔrɔbɔrɔkan. Ayiwa an b'a fɔ min ma ko centre d'appel dɔw fana b'a fɔ ko call center dɔw fana b'a fɔ ko centre de contact fɛn wɛrɛ tɛ so don an ni groupe Chaka ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka o so lasigi Mali la fo wagati tɛmɛnen dɔɔni dɔrɔn ni an ka clients tun y'an wele appel tun tɛ taa Mali la a tun bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ de mais an ye min décider c'est qu'an bɛ nana Mali la basa a bɛ nana a baara ye a bɛ nana a kalanyɔrɔ ye a bɛ nana a baara degi fana ye o dɔrɔn fana tɛ c'est qu'an ka clients bɛ yen nɔ a kɛra bamanankan ye a kɛra fulakan ye a kɛra kɔrɔbɔrɔkan ye ni ye an ka call center wele bi u bɛ jaabi o kanw bɛɛ lajɛlen na o ye bi o ye baara kun fɔlɔ ye baara kun tɔ minnu bɛ nalen miɲankakan senufɔkɔ bɔbɔkan an bɛ fɛ ka nana bɛɛ lajɛlen ye an ka fɛn tɛ fɛn wɛrɛ ye an ka clients bɛ Mali yɔrɔ bɛɛ donc an kun tɔɔrɔ la barisa ni an ka clients minnu bɛ fɛ ka weleli kɛ kan dɔw bɛ yen n'olu m'o kan fɔ u t'o yɛrɛ sɔrɔ a la 3 6 5 5 sigiyɔrɔma 3 n'i y'o bila a dan na i b'a daminɛ ni 3 ani 6 ye i b'olu tugu ɲɔgɔn kan i bɛ sɔrɔ k'i ka appel lancer o la i man ka kolo sɔrɔ i kɛra opérateur fɛ i b'olu wele dɔrɔn i bɛ se ka tɛmɛ olu fɛ an bɛ ka baara wɛrɛ kɛ ka se ka nin centre d'appel k'a sigi an y'o kɛ sisan an bɛna kan wɛrɛw fara a kan o ye fɔlɔ ye filanan an b'a dɔn an ka clients bɛ Mali fan bɛɛ donc o kɔrɔ ye ko an bɛna halisa an kan ka gɛrɛ u la ka feeredaw sigi gɛrɛ u la ka programme k'olu bɛɛ lajɛlen adapter pour que an ka mɔgɔ minnu bɛ k'an lajɛ a kɛra Mali kunnafoni ye o a kɛra Mali programme ye a kɛra fɛn wɛrɛ an ka se ka olu fɛngɛ ensuite an bɛ ka min fɛnɛ kɛ i n'a fɔ sisan an ni waati bɛɛ bɛ baara la an ni CSK bɛ baara la an ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ baara la pour que olu bɛɛ lajɛlen ka se ka fara anw kan an ka se ka taga ni Mali ɲɛna ni baara sugu ye. Ni Canal ka nin baara bolodalen ye min bangena ala ni jɛɲɔgɔnya sababu la Canal Plus ani groupe Chaka ka Colmi ni ɲɔgɔn cɛ a laɲini fanba ye fɛn min ye ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔnya kɛ Canal ani a ka clients ni ɲɔgɔn cɛ clients ka wasa kama. Colmi ka jɛɲɔgɔn olu ka fɛn min ye olu de bɛ nana an b'a fɔ min ma ko expertise technique donc olu bɛ na n'o ye k'o sigi an b'a fɔ ɲɛna an ka baaraw kan ka kɛ kun ni minnu ye olu b'o fɛn o la an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka taga n'o ye. Ni Canal ka baarakɛla maa jolen maa faamuyalenw ye aw mana weleli kɛ Canal ka nɛgɛjuru sɔrɔ sira soba fɛ ni o ye centre d'appel ye aw bɛ se ka u lasɔrɔ sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 waati fo ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 20 waati la diɲɛ don o don hali don minnu ni olu ti baara Canal ka baarakɛlaw bɛ kɛ aw ka bila la baaraw kun cɛra ni munumunu salo ye Canal ka centre d'appel soba kɔnɔna na Mali jamana kɔnɔ. Société Fatmata distribution ye nisɔndiya fɛn dɔw di a baarakɛɲɔgɔn dɔw ani client dɔw ma baara ninnu yɛrɛ kɛra sibiri tɛmɛnen mɛ kalo tile 4 min sera sigida fɔlɔ la Boubacar Traoré tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la an ka ɲɛmada ka sɔrɔlenw na. Société Fatmata distribution maaw ka ni cadeau di a bɛ tali kɛ u ka baaraw kɛkoɲuman hukumu kɔnɔna na k'a sababu kɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen u bɛ to ka kɛnɛ dɔ sigi min b'a to u bɛ se ka cadeau ta k'a di u ka agent kiosques ma ani u ka client fidèles ma a kɛkun tɛ dɔwɛrɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na agent kiosques maaw dɔ bɛ se ka fara u ka baara kɛkoɲuman kan wa min ye client fidèles ye u bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ baaraw kɔnɔna na cogoya min na. Jama bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka na an ka nin kɛnɛ in na ka na an ka kulonkɛ diyan bolo. Donc fɛn wɛrɛ tɛ aw ka baara de y'aw kɛ meilleur partenaire fɛ bi
mais il faut savoir aussi que Fatoumata distribution kɔfɛ commerciaux de bɛ ka baara kɛ donc aw de ka kɛnɛ ye nin ye bi donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin kɛnɛ sabati san o san ou bien tous les 6 mois selon ce qu'il m'a dit. Donc nous on ne peut que vous encourager et Ala ka tɔ kɛ hɛrɛ. Bɛ foli kɛ kosɛbɛ ka se an ka partenaire ma n'o ye Orange Money parce que olu de sababuyara ni organisation yɛrɛ sera ka kɛ an n'olu ka jɛɲɔgɔnya fɛn sababuyara. An b'olu fo kosɛbɛ Ala ka jɛɲɔgɔnya sinsin Ala ka barika don an n'u cɛ jɛɲɔgɔnya. An bɛ foli kɛ ka na an ka société ma n'o ye Fatoumata distribution yɛrɛ a baarakɛla bɛɛ a n'a kɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo olu ka jiji a ye sera ka kɛ ne ni baara in sera ka kɛ an nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ nin challenge in na ne nin ye Fatoumata distribution yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ yara mais taalen ɲɛfɛ an hakili la an b'a fɛ ka nin challenge ɲɔgɔnna organiser kuma bɛɛ Fatoumata distribution PDV ni ɲɔgɔn cɛ ani an ka client fidèles ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ foli k'o la kosɛbɛ an bɛ foli kɛ ka taa jeunesse yɛrɛ fana n'o ye denmisɛnnin jɛkulu ye an b'olu fo kosɛbɛ parce que jamana yɛrɛ jigi bɛ denmisɛnnin jɛkulu de ma n'o ye jeunesse yɛrɛ an bɛ foli k'olu ye kosɛbɛ u k'u jija baara la kosɛbɛ parce que n'olu de ye baara kɛ jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la an bɛ dugawu kɛ ka taa an ka mɛ jamana yɛrɛ fana ye n'o ye Mali a bɛ degun mun kɔnɔ Ala ka se ka bɔ a kɔnɔ Ala ka bɛn sabati Ala ka kelenya sabati Ala k'an bɔ da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ. An b'a fɔ maa minnu ye cadeau sɔrɔ nin ko in na u y'u ka nisɔndiya jira kosɛbɛ. Ala ka u bɛ kɛ sini yɛrɛ Ala ka a ko kɛ ɲɛta ye Ala bɛ n kanu kosɔn sallallahu alaihi wa sallam. Distribution mɔgɔw fo a n'a ka baarakɛɲɔgɔnya n'o Orange Money mɔgɔw ye. Ani et puis fɛnɛ an bɛ foli lase jama minnu yɛrɛ se yan nɔ vraiment an ye cadeau in sɔrɔ a diyara an ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka barika don a ko la. An b'a fɔ kɛnɛ in kun cɛra ni artistes ka fɔli dumanw ye ka se ka jama la nisɔndiya. An b'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan mun bɛna lase karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Burkina Faso jamana minisiri kɔrɔ min bɛ bɔgɔ jeninen ka bi Blaise Compaoré jɛɲɔgɔnkɔrɔ n'a kɛra minisiri ye minisiri min ɲɛsinnen kun don Burkina ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ye ɲɛnabɔw mɔ Général Djibril Bassolé ale min kun taara furakɛli yɔrɔ la Tunisie jamana kɔnɔ a seginna mɛ kalo tile 5 ka don Burkina Faso la Ouaga maa in yɛrɛ sigasigana bɛ a kunka bɔgɔ jeninen binaku kan k'a fɔ furanjɔrɔ kafo jasoli min laɲinina san 2015 Blaise Compaoré jakoya gwɛnɛ kɔfɛ ka bɔ fanga na jamana de fanba fɛ k'a dɔnyɔrɔ b'u kɔrɔ don min na a ka lapasabaw bɛ a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ sira ka d'a ma a ka t'i yɛrɛ furakɛ ko dusukunyanfan bana kɛmɛ k'a degun o don jamana ɲɛmaaw ye labɛn bɛɛ lajɛlen sabati a don dɔ pankuru kɔnɔ ka maa da ka lakana tigilamaw la hala bɛ taa da labitani nzo min na lakana tigilamaw bɛ jɔ a dala ye jangwa kana se k'i to furakɛli se fɛ ni ka kɛnɛ minɛ Burkina jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiri min ɲɛsin bɛ kiiri ko mɔ don min na a bɛ yamaruya di Général Djibril Bassolé mɔ a ka bɔ jamana dafɛ ka t'i yɛrɛ furakɛ a ye bataki sɛbɛn k'a jira k'a fɔ a dabɔkun de ye bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ Burkina fanga kɛmɛ k'i janto maa ka hakɛ la hali n'o y'a sɔrɔ la i bɛ bɔgɔ jeninen kan adamadenya hakɛ lapasa jɛkuluw kɛmɛ ka maaw ka hakɛ fɔ k'u gwɛlɛya cogo min bawo kasoladen ni hakɛ ka kan jango maa min ka kiiri yɛrɛ ma jatigɛ fɔlɔ ka ban k'a bɛ taa kɛ kasoden ye o b'a jira k'a fɔ o fɛnɛ hakɛ dan dɛ o kumana olu ye baara in kɛ ka yamaruya di ka sanga n'o de ye Djibril Bassolé don min na a ka kiiriw bɛ dayɛlɛ a don a y'a yira k'a fɔ fɛn minnu fɔn bɛ a kunga a ti jɔ a si kɔrɔ. Onowarikaw ka wasablo ɲɛmaayaso sen bɛ sigi sa ntɛnɛndɛmɛnen a cokora nɔntɛ wasablo ɲɛmaa sigilen ni bi cɛ a kun ye kalo 1 ni dɔɔnin sɔrɔ sa wasablo yɛrɛ ɲɛmaayaso kun ma se ka sigi n'o ye biro ye Amadou Soumaoro ale de bilara wasablo ɲɛmaaya la Guillaume Kibafori Soro nɔna kuma min n'o y'a jira k'a fɔ a tɛ se ka don Alassane Dramane Ouattara ka fanga ɲini dɔnkura sigilen kɔnɔ ni o ye RHDP ye don nataw la sa Amadou Soumaoro
wasablo ɲɛma kura a bɛ se k'i jigida ɲɛmayaso kan n'o ye biro ye jamana ɲɛmayaso fɛnɛ bi na ni sariya se minnu ye ka se ka baara kɛ olu kan ko kura min kɔni yɛra biro kura sigitɔ la ladalako la da bɛ yɛlɛ kunnafonidilaw ye nka nin sen a kɛra bara kɔnɔ u k'a ma ko huis clos dɔw y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ wasaden jɛkulu 4 minnu bɛ yen ni wasablo ɲɛma Amadu Sumaworo kun kan k'olu kuma ɲɔgɔnya ka se ka baara nɔgɔya ɲɛmayaso sigi in ka kɛ bonya ni karama kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni kalata ye u k'a ma ko consensus o kun tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ bawo kabini sibiri tɛmɛnen Amadu Sumaworo kun ye a ɲini wasaden jɛkulu dɔ fɛ min ye Arikona Bedie ka PDC wasaden jɛkulu ye k'u ka lajɛ ka nɔgɔya don baaraw la biro ka se ka joko u dɛsɛra ɲɔgɔn na o yɔrɔ bɛɛ kunnafoni di gafe dɔ bɛ min ka surun Arikona Bedie ka PDC la ko nouveau réveil o sina ka sɛbɛ a ka bɔla la k'a fɔ RHDP lakaw b'a fɛ ka biro sigi in kɛ jagoya fanga de ye ka latɛmɛ jagoya ka kɛ u dɔngɔta ye dɔw ko ko de y'a to ko nin sen ko kunnafoni dilaw ma yamaruya u ka don biro kura min sigira wasablo ɲɛmayaso Konowarikaw fɛ yen n'a ɲɛmaya bɛ Amadu Sumaworo bolo wasablo ɲɛma dangan dani kelen de bɛ a la secrétaire 12 minnu ye wariko ɲɛnabɔbaw ye questeur 3 a ma fanba ye Alassane Dramane Ouattara ka fanga ɲini dɔ Rassemblement des Républicains RDR. Togo kaw fɛ araba yɛlɛma donna jamana sariya sunba la ka sanga ni jamana ɲɛma fɔra Ɲasingbe ka laɲiniw ye min bɛ a yamaruya sa san 2020 a k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaya ɲini san 2025 fana a k'i kanbɔ kura ka jamana ɲɛmaya ɲini sariya senkura kɛn bɛ ka jira fana k'a fɔ jamana ɲɛma ye mandaw minnu kɛ jamana ɲɛmaya la ani minnu bɛ senna a bolo k'o bɛɛ bi kɛ i n'a fɔ fɛn tɛ ka kɛ ni san 2020 dafara kura de bɛ daminɛ sa a bɛ se ka san dan kɛ o la o de kɛmɛ gwɛlɛya fana ye fangasinamatɔw mɔ barisabu ka d'a kan olu kun y'a ɲini farafinna tile bɛ yanfa jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO fɛ n'u ma ɲa surunani do kɔ fɔre Ɲasingbe a ye mandat saba de kɛ mandat da kun ye 2 ye nka a nana fa nɔ na o fatule kɔfɛ fanga na kabini san 2005 a bɛ fanga na fɔ bi o kuma na ni yɛlɛma bɛ don jamana sariya sunba la a ka kɛ jamana ɲɛma fɔre Ɲasingbe kɔ o dun ma se ka kɛ sariya senkura in fɛnɛ a kuma bɛ wasadenw fɛnɛ ka cogoyaw ka wasadenw olu ka mandat san 6 don i bɛ segin k'a ɲini siɲɛ 2 ka tugu ɲɔgɔn na o b'a yira k'a fɔ i bɛ se ka kɛ wasaden ye san 18 o ye da ye nka min kun bɛ senna dankun tɛ o la wa yɛlɛma wɛrɛ min fɛnɛ bɛ sariya sunba kura kɔnɔ o ye k'a fɔ jamanakuntigisigi kalata a tɛ kɛ tako kelen ye dɔw k'a ma ko turu unique yan'a kun ka yɛlɛma o de kun don nka nin sen deuxième turu bɛ a la fɔre Ɲasingbe fa Ɲasingbe Eyadema ye san 30 ani san 8 de kɛ ka jamana mara Togo. Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ye Fayez El Sarraj bisimila diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka jamana ɲɛma lakodɔnnen Libi jamana kɔnɔ ni cogoba tɛ a bolo ani Maréchal Khalifa Haftar ni ɲɔgɔn cɛ mankan kunka min sefɛ Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron y'a yira k'a fɔ Faransi ka dɛmɛ ɲɛsinnen don jamana ɲɛmayaso lakodɔnnen de ma n'o ye Fayez El Sarraj ka jamana ɲɛmayaso ye ko in kɛra ka bɛn ni araba mɛ kalo tile 8 ye a senfɛ fɛnɛ Faransi jamana ɲɛma ko a bɛ wele da ka ɲɛsin fa bɛɛ ma Libi mugu manga ka da nka Fayez El Sarraj ni ale ye diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka maa lakodɔnnen ye jamana ɲɛmaya la Libi a y'a yira k'a fɔ sigikafɔ ma nɔgɔ ale ni Maréchal Khalifa Haftar ni ɲɔgɔn cɛ bilen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ yanni Fayez El Sarraj ka na Faransi walikɛla a nakun fanba yɛrɛ ye min ye Faransi o ye de k'a fɔ Faransi jamana bɛ ka dɛmɛ don ka ɲɛsin a fadenkɛ ma ni o ye Maréchal Khalifa Haftar ye jamana kɔrɔ yanfa kɛlɛ dankɔrɔba min dɛmɛ bɛ Eresila jamana ni Misira jamana fɛ ko Faransi fɛnɛ faran b'a kan ko nka ko Faransi tɛ k'i tilen diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka jamana ɲɛmayaso lakodɔnnen ye n'o ye Fayez El Sarraj ka gouvernement ye kɛnɛ in senfɛ Faransi jamana sera ka fɔcogo sɔrɔ a ka cogoyaw la Libi jamana kunka min va mun bi sɔn ka kɛ Fayez El Sarraj fɛ nka Fayez El Sarraj kɔni y'a yira Emmanuel Macron na k'a fɔ a ka laɲini min ye k'a fɔ sigikafɔ wɛrɛ ka kɛ ni Maréchal Khalifa Haftar ni ɲɔgɔn cɛ ko kɛcogo t'o la ko kabini don min na a y'i bolo mɔnɔbɔ Tripoli nɔfɛ ko f'a k'o minɛ ko Maréchal Khalifa Haftar ye ani ale ni ɲɔgɔn cɛ sigi tiɲɛ bɛnkan o bɛnkan kan ka tɛgɛnɔ bila u ni ɲɔgɔn cɛ ko nin y'o bɛɛ taalen ye ji la ale kɔni bɛ se ka min fɔ Emmanuel Macron ye n'a bɛ se k'i ɲanakala jamana kɔrɔ yanfa ma kalanenbaw ni ma faamuya
ŋɛnɛnba wɛrɛw minnu be yen tobere ko gouvernement na ni olu ni maréchal Khalifa Haftar tɛ ɲɔgɔn ɲɛsira la a bɛ se k'i ɲɛmada olu fɛ k'u ɲini olu n'a ka kuma ko nka ko maréchal Khalifa Haftar ko n'ale kɔni tɛ sigi bilen. Fayez El Sarraj yan'a k'i kɔ don Emmanuel Macron na a ko a bɛ min fɔ ka gwɛlɛya Faransi jamana ye a t'a fɔ a ye min ye Libi kɔrɔ a ko jɛya ko bugunatigɛ bɛɛ lajɛlen ye n'o tɛ ko nin cogo in na ko bugu dan b'a ka cogoyaw ka Libi n'a bɔra Faransi a bɛ kunda Italie duguba Rome kan ka bɔ yen ka taa Allemagne duguba la Berlin ni ka sɔrɔ ka kunjɛ ni Angleterre faba Londres ye a b'a fɛ ka taa dɛmɛ ɲini nin maa ɲɛma ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ. Kabini samba kele kɛmɛ kɔnɔntɔn ani bi kɔnɔntɔn ani naani ni siya woloma kɛlɛ banna Afrique du Sud jamana kɔnɔ Nelson Mandela ka fanga ɲinindɔ ANC de bɛ ka jamana mara wa jaabi kunfɔlɔw minnu bɔra wasadensigi kalataw la minnu kɛra araba tɛmɛnen o jaabi kunfɔlɔw y'a jira k'a fɔ ANC bɛ ɲɛkun na ko kura o b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa min ni a nɔfɛmaw ye jamana ɲɛmakɔrɔ Jacob Zuma jagoya jigin ka bɔ fanga na ale bɛ sɔn ka kɛ jamana ɲɛma ye. ANC kunnafoniw y'a yira k'a fɔ jamanadenw mana sigi kɛmɛ sara la 55 ngɔri 7 ɲɔgɔn na ye kala ta u ye ni ye kalata jaabiw sigi sigiyɔrɔma 4 kelen de bɛ k'o fɔ bawo jaabi bɛ ma se ka fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ. Fanga ɲinindɔ min bɛ d'a kan o ye nazaraw ka fanga ɲinindɔ Alliance Démocratique kɛmɛ sara la 25 ngɔri 96 o kɛmɛ k'o sɔrɔ jaabiw sigilen sigiyɔrɔma 4 kelen b'o de fɔ. Fanga ɲinindɔ sabanan a tɛ bala maa na dasumusumuniw kun y'a sigi cogo min na o sigi cogo kelen don. Denmisɛnnin cɛmagwani min y'i yɛrɛ ta ka bɔ ANC la ka sabu ka n'u ma ɲɛ sigi la Julius Malema n'a ka fanga ɲinindɔ combattant pour la liberté économique kɛmɛ sara la 8 ngɔri 28 ale y'o sɔrɔ. Fanga ɲinindɔ min bɛna 4nan na u k'a ma ko extrême droite fanga ɲinindɔ kɛmɛ sara la 7 ngɔri 21. Cyril Ramaphosa yɛrɛ ye kuma ta k'a jira k'a fɔ nin ngalata min kɛtɔ filɛ nin ye n'a bɛ wasadensigi kalata ani marabolo wasadenw ka sigili kofɔ o de fana bɛna jamana ɲɛmakura di jamana mɔ bawo anglais jamanaw ka kalata cogo y'o de wasadensigi de bɛ kɛ sababu ye ka na ni jamana ɲɛmaa ye o kumana ko ni kalata in kɛra k'a bɛna danaya kurakuraya Afrique du Sud jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna baɲumankɛlakaw minnu sigamɛ ka na n'u ka nafolo ye ka labaara jamana kɔnɔ ka sabu kɛ ko yuruguyurugu barika bonyan bɛɛ ko nin bɛ kɛ sababu ye k'o bɛɛ dan sira la nka caman y'a jira k'a fɔ ko in ma ban gwɛlɛya bɛ se ka sɔrɔ ANC bolo fa min fɛ o ye marabolo wasadenw ka sigili ye ni o ye élection provinciale ye ka sabu kɛ ye ANC ka cɛbɔw bɛ marabolo minnu na ye gwɛlɛyaba bɛ u ka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Gauteng mara ani Johannesburg mara dɔw fana y'a jira k'a fɔ hali ni Cyril Ramaphosa kɛra jamana ɲɛmaa ye kalata in senfɛ ko gwɛlɛyaba bɛ sɔn ka ye a ka ANC yɛrɛ kɔnɔ ye ka sabu kɛ hali bi jamana ɲɛmakɔrɔ min n'a y'o jagoya gɛn ka bɔ fanga na Jacob Zuma a nɔfɛmaw bɛ fanga ɲinindɔ ANC kɔnɔ olu bɛ sɔn ka sigi gwɛlɛya bolo kosɛbɛ n'a wulila kuma o kuma k'a bɛ yɛlɛma dɔw kɛ ka ɲɛsin sariya se dɔw mɔ ka se k'a ka baaraw kɛ u kɛcogo la wasaden bɛ wasadenna minnu ka surun jamana ɲɛmakɔrɔ Jacob Zuma na olu dɔw bɛ sɔn k'u banamini a ko ni kɛli cɛ. O de fana bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ a ni ce a k'an bɛn ni Ala sɔnna a ma.